an baw muɲuna ka sabali furu la. U m'u cɛw dalaminɛ don kelen. Nka bi musow ni cɛw ko kelen, musow ko 10. Bi musow kumakan de ye ko ni zan tɛ ko poli don. Cɛ kelen k'i faga, cɛ 100 k'i su don. Fɔlɔ ni furu kun kɛra, o furu sali kun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Olu kun b'u miiri furu kɛcogoya la, furu daminɛna cogo min na, olu kun bɛ miiri o la, ani u wolodenw. Furu kun mana gɛlɛya cogo o cogo, an ba ninnu kun b'u sigi furu kɔnɔna la, k'u jija k'u denninw lamɔ cogo ɲuman na. Nka bi musow, olu bɛ u kɔnɔfa den wolo i ye, ka tila k'a furu sa, ka taa furu a kamalen kɔrɔ ma. U b'a fɔ ko kanu kɔrɔ tɛ sa. N ye mɔbili sekuru ye, ka tile sekuru ye, nka hadamaden sekuru an y'o ye bi musow de bolo. Bi musow de ka kuma la ko ni kulun bolila ji sanfɛ k'a senɔ tɛ bɔ abada. An ka fɔlɔ bamanan musokɔrɔba dɔ ye a yɛrɛ ninkɛnɛ karaba, ka d'a kan k'ale denmuso donna furu la k'a cɛ ma a sɔrɔ so. Ni kɔnɔdimi kun ye sokɛ bin fɔlɔ, u kun bɛ bogotigiw de wele, olu bɛ n'u pan. Nka bi sokɛw bɛ bin kɔnɔdimi bolo, bogotigi tɛ sɔrɔ min ma deli ka jɛnɛya kɛ k'o bɛna a pan sokɛ in kunna yaasa kɔnɔdimi na ban. Kɔnɔdimi bɛ k'an ka bi sokɛw sata ye, ka d'a kan ko bogotigi ma sɔrɔ. Bi cɛw mana kelen fɔ, musow bɛ u denw fɔni ka bɔ u kɔ la k'u sigi, ko n den i sigi ni i fa k'a ɲɛnabɔ fɔlɔ. Nka fɔlɔ baw, ni olu den kun bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la, u kun bɛ u ka tafe bolo de fara ka o finikolon siri u denw cɛ la, k'a fɔ u denw ye ko ɲani ne ni i fa ka ɲɔgɔn dɔn, ne ma cɛ wɛrɛ dɔn. Nka ne ni e fa kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn fɛnɛ, ne ma cɛ wɛrɛ dɔn. N'o sen jɛlen, o bolo jɛlen, e ka taa ka na ne ɲɛnama sɔrɔ yan. Ni mugu kɛra sankisɛ ye, i ka segin ka na ne ɲɛnama sɔrɔ yan. Fɔlɔ baw, olu kun bɛ cɛw de wolo, nka bi musow, olu bɛ cɛmanninw de wolo. Fɔlɔ furu, o kun bɛ musow de bolo, nka bi furu, o bɛ bi cɛw de bolo. O kama an ka bi kamalenw, olu kumakan ye ko muso ntanya k'o ka wusa ka tɛmɛ cɛ ganaya kan. Allahumma salli ala Muhammad wa al Muhammad.